ne balimaw bi an sigi kun ye mun ye kibaruya duman dumanw de bɛ yen ka ɲɛsin afirikaw ma bilahi n'an bɛ taa an bɛ se bilahi tiɲɛ kɔ ye kunkɔrɔta ni lafiya ni hɛrɛ de ye quoi tiɲɛ kɔ kunkɔrɔta ani lafiya ni hɛrɛ mugu ne balimaw an bɛna an da don ko fɔlɔ min na Nizeriya sɔrɔdasiw de bɔra ka ci fɔ u ka peresidanw ye an bɛna a video b'an bolo yan an bɛna o k'a la walasa bɛɛ bɛ se k'a faamuya cogo min na i y'a faamuya b'a la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Salifu Keyita an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ale fana démissionnera ka bɔ CNT kɔnɔ a démission kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ a ko k'a sɛgɛnna de i y'a faamuya b'a la mɔgɔ kan k'i wuli tuma dɔn dumuni kunna quoi n'i sigira dumuni kunna i kan k'i wuli tuma dɔn Salifu Keyita ye hakili sɔrɔ olu y'o tile kɛ u tɛ se k'u denw tile kɛ olu y'u tile kɛ u tɛ se k'u mɔdenw tile kɛ ko ale fara ale yafara a bɛ place di mɔgɔ wɛrɛ ma Salifu Keyita an y'o ka démission sɔrɔ an bɛ an da don o la n'an bɔra yen min ye dɔgɔnna jamana ninnu dɔgɔnna dugu ninnu mankan min bɛ yen a kun yɛrɛ ye min ye an bɛna an da don o fana la k'o walawala dɔgɔnna dugu ninnu i y'a faamuya b'a la mankan caman de bɛ dɔw bɛ k'u ka duguw bila i y'a faamuya b'a la ka taa sigi Bamakɔ walima ka taa yɔrɔ wɛrɛ an ɲɛ b'o image ninnu na mais ko yɛrɛ ju ye min ye an bɛna o de lakali i y'a faamuya b'a la explication tɛ min kɔfɛ ni ala na kira sɔnna ne balimaw kunnafoni duman min n'an bɛna daminɛ ni ale ye an bɛ ala fo k'ala barika da Asimi Goyita bɛ ko o ko la barika b'o o ko la ne yɛrɛ bɛ ko o ko la barika b'o o ko la an bɛ bɔ min kalama bi Nizeriya sɔrɔdasiw de bɔra u ka dugu dɔ bɛ yen ko Jafara i y'a faamuya b'a la Jafara bɛ yen u ka dugu dɔ bɛ yen olu sɔrɔdasiw de bɔra ka Asimi fo ka waleɲuman dɔn ka Ibrahim Traoré fo k'u waleɲuman dɔn ka comment ça s'appelle Mamadou Doumbouya fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn k'o bɛ sira min kan k'u ka taa n'a ye ko nin de bɛ Afiriki jɔ Nizeriya sɔrɔdasi kɛ dɔ bɔra i y'a faamuya b'a la k'a yira diɲɛma bɛɛ la ka video kɛ ka kunkolo yira ka fɛn bɛɛ yira ko Asimi Goyita ani Ibrahim Traoré ko bɛ sira min kan ko nin de bɛ hɛrɛ lase Afiriki ma n'an bɛ taa an bɛ se dɛ ne y'o de fɔ n ko tiɲɛ tɔgɔ de ye ala n y'a fɔ fana k'a fɔ CEDEAO b'a kelen na bi a ka bɔ hakili ma CEDEAO kɛra komi gɔn kelen na bila nafa t'u la bi nafa t'u la sini n y'o fɔ n ko ni CEDEAO ko k'a bɛ taa bin Nizeriya kan comment ça s'appelle Niger kan o tɛna sɔrɔdasi sɔrɔ sɔrɔdasi min bɛ taa kɛlɛ kɛ n y'o fɔ yan dɛ mɔgɔkɔrɔba kuma suruku bo don n'a bɛ kɔrɔ a bɛ jɛ Nizeriya olu ka sɔrɔdasi dɔ de bɔra k'a yira Nizeriya bɛɛ la k'a fɔ ni u ye décision ta k'o bɛ taa bin Niger kan k'olu tɛ taa o bɛ tila ka taa fara Niger kan ka Nizeriya kɛlɛ Nizeriya sɔrɔdasi de bɛ ka nin fɔ i y'a faamuya b'a la an bɛna video k'a la k'a yira aw la ko tiɲɛ de ye ala ye bin cogo t'a la tiɲɛ tɔgɔ ala bin cogo tɛ tiɲɛ la Nizeriya sɔrɔdasiw de bɛ ka bɔ bi k'u ka dɛmɛ bɛ Asimi ye k'u ka dɛmɛ bɛ Ibrahim Traoré ye k'u ka dɛmɛ bɛ Niger ye Nizeriya sɔrɔdasiw o b'a yira k'a fɔ wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ Afiriki bɛɛ y'a faamuya Afirikɛn bɛɛ ye tiɲɛ ye bɛɛ kununa ka bɔ sunɔgɔ la bɛɛ b'i ka hɛrɛ ɲini cogo tɔ CEDEAO mɔgɔ ninnu bila u bɛ jɔndenya u b'a bila diyagoya o bɛ kɛ Afiriki fɛ walima u su o ko fila de bɛ yen an ka sɔrɔdasikɛ lamɛn fɔlɔ an bɛ sɔrɔ k'a décortiquer a y'a lamɛn dɛ. Good morning, fellow Biafrans. Good morning, Africa. Good morning, West Africa. A y'a lamɛn dɛ. This is the 7th day of August 2023, and I have come this morning on the request of the Biafra people. Biafra. I want to start by encouraging the new Mali president, Colonel Asimi Goyita. I want to also encourage the new Burkina Faso president, Ibrahim Traoré. And finally, I want to encourage the new Niger Republic president, General Omar Chiani. I want them to understand that the wave of freedom that is now in Africa, especially in West Africa, must continue. We want to let them know this morning that Biafrans are standing very strong behind them. We are fighting the self-freedom, both economic freedom and the complete freedom of our people. And I want them to understand, should in case Nigeria lead a military invasion of Niger Republic,
they should understand that they have brothers and sisters and alliance in Biafra land. I want them to understand that we are going to stand shoulder to shoulder to fight against Nigeria for our own freedom. So if they are worrying about Nigeria invading and attacking Nigeria Republic and how they are going to do it, engage them from the north, it is going to be more easier. Why they engage Nigeria in the north? Voilà, amba la joie, comme mon chamante anglais, mais ala ye ou donia di oma, amena expliquer. A ko, quand de kuma dam neni folie, quand de John Follow ko asimi ko ita minana ka Africain bela kunu, ka folie be asimi ko asimi be sra minka ko de chinya ko kana ko flede, ulu beka deme be asimi. A bora e ko be Ibrahim Traoré fana fo ko ka wali nyumando ko be sra minka ko de chinya ye. A bora e fana ko minye Niger président kura ye no chanie kwa ka hakili sigi ko ngomira na mode kwa le ra wulula Nigeria de ka mo Nigeria mais hakili na mbe Nigeria président la ko lute Nigeria président ko ni koina ulute marfata u balima u kama ulute marfata u sinju kama ulute marfata u sigi nyoron kama ya famia bala en ko luka soutien be Nigeria en ka ni seda ko ka beta be Nigeria ka ko lu ye Nigeria ni msurasin be bon Nigeria de ko anka ni Nigeria ko ka beta bi Nigeria ka ya famia bala ko lu beta fara Nigeria ka ko ka Nigeria kele kuma maban fali sara bochi bana tinya fleni ay ni de fote ni sake Afrique be sra min kampi wallahi be ya famia ko tinya do Afrique be sra min kampi betu ya famia ko ni de be ke sababu ka Afrique ko na wolo ni Nigeria sura su dole o ka dugu de be no ko Biafra ya famia bala abora ka kangarita ya famia bala mo mu be France ka bara la ku ka France ka bara jo o ka ke Afrique fe nu ma jo o lu be tia don bi de o lu be tia don bi o be tia fe bi ya famia bala abora ko de fo aka la se kono ko ale mi fleni ka kuma ni watina ko sora se hake mi ba de ko ka chani mo batanye ale kelenga elema ko ka chani mo batanye anka ni sera ko beta be Niger ka don ale na ka elema beta Niger ya famia bala ka Niger ka o deme Nigeria sora si de be ka ni fo ka wolo Nigeria ka mo Nigeria o de be ka tia fo sera o mo yo o de be ka tia fo Nigeria président ye ne ya fo o ya ko tia de to ko ala bin jogo tala. Bonne nouvelle bete menenka. Bonne nouvelle bete nya fon ko ni seda o koko be Niger kelebi. Billahu tisse parce que ko so da soutina so. O ba ton ya famia bala mo mi ta seda o e. Mo mi be seda o kofe. O ba bela jelando français de ta seda o français de bu balu, français de bu suku bla o irela. Africain be kununa bebi ka hera yoni jogodo. Ka Nigeria ka ni so sin fo ka wali nyumandon anye kuna foni so. Anye imazi ye ambe tla ka partager yo kuma munu fo ka nda do ala chay ni de fo ka kuma kona ka video kono ko be Mali ko o be Burkina ko o be Niger ko u ka teme buye e wo be sra mi ka ku katanaye o lu be bon Niger e Nigeria de o lu wolo la Niger o be Nigeria so ya de la hali bi o be so la Nigeria kono mais o tesigi ku balimo sakola laje o tesigi ka mo yeme beta bi o balimo ka no kera o lu beta fara Niger kan ka Nigeria kele ka seda o kele ale ka element don ko mo bata ni ko mama ba bonne nouvelle beta manen kan ko be de kunu na sa benya be tia la bi bebi ka here ni chugo don bi to u be ka nyogo mine ku ka jamana jo on laga to damo be ka on puso ko nga marfata nyogo kama o be passer tout ni o te passer o ambe 20e siècle de kono ite mangame to wu ire damani nyogo nche union européenne mangante yi ou betre be nyogo bulu bebe nyogo ka herefe o be on de pousser de seda o de petite patata mais munde be na ni coup d'état date magani na de munde kama coup d'état be ka ke Afrique mo si date magani na ye solution ni o bana la coup d'état te ke o président na sigira jamana ko donc la nyine mi na ye barake no coup d'état ti me ka sigi ka jamana na folo suya ka jamana ke ma famille d'abord ka kongoto mongola ka sengeto mongola hali sininge na coup d'état be ke président ka sigi ki ko do jamana la ka France jo o de bana peu so e bi ka jamana jo woni me boy
ka Nigeria sɔrɔsi fo ka wali ɲuman dɔn a ye nin de fɔ a ka kuma la k'a bɛ Asimi fo k'a bɛ Ibrahim Traoré fo k'a bɛ Nigeria président kura min bɛ k'a ka Niger président kura min bɛ yen k'a ka foli bɛ yen a ka dɛmɛ bɛ a ye ale wolola Nigeria de ka mɔ Nigeria sɔrɔsi de y'ale ye mais Nigeria bɛ sira min kan bi ko nkalon sira don Nigeria président bɛ sira min kan bi k'a bɛ manipulation de kɔnɔ a bɛ Faransi de ka baara la olu tɛ don o da fɛ wa olu tɛ taa bi Niger k'a fɔ ka diɲɛ dugukolo meleke wa mɔgɔ mana se Niger ma k'i b'olu jɔlen sɔrɔ Mali kɔfɛ Burkina kɔfɛ ko ka Niger kuma bɔ Nigeria sɔrɔsi de bɛ ka nin fɔ baara ma ban Ala ka barika don tiɲɛ la n'an bɛ taa fana an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an fa n'o ye Salifu Keita k'a ye walan sɛmɛ bi ka bɔ sente kɔnɔ kɛlɛ tɛ mankan tɛ k'a sɛgɛnna de i y'a faamuya b'a la mɔgɔ kan k'i wuli tuma dɔn ka bɔ tɔw kunna i ko ka di mɔgɔw ye waati min na i kan ka bila waati de mɔgɔw b'i fɛ waati min na i kan ka hakili sɔrɔ o waati ka bɔ daba fɛ ko a yafara fanga kɔ bi a yafara sente kɔ bi i y'a faamuya b'a la k'a bɛ taa reposer denmisɛnninw ka baara ta denmisɛn minnu danbe b'u la u ka faso jɔ k'ale yafara pewu ka bɔ sente kɔnɔ Salifu Keita bɛɛ tɛ se ka nin kɛ dɛ ka bɔ climatiseur kɔnɔ ka bɔ sanke wari min bɛ sɔrɔ a ka bɔ hakili ma ka nin bɛɛ to yen ka limaniya ka Ala minɛ i y'a faamuya b'a la ka bɔ fanga kɔnɔ bɛɛ tɛ se ka nin kɛ dɛ an ka foli bɛ Salifu Keita ye walahi i kanu bɛ an dusukun na wa an ka dɛmɛ b'i ye an ka soutien b'i ye i ye baara min kɛ bilahi n'i ye mɔgɔ 100 fara ɲɔgɔn kan 100 sigi la bilahi mais a bɛɛ tɛ se ka nin kɛ o i dumuni duman sigilen b'i kɔrɔ i bɛ climatiseur kɔnɔ vewuti b'i bolo fɛn bɛɛ b'i bolo k'i jɛra o kɔ Salifu Keita an ka foli b'i ye dɛ walahi ni cɛ ni baraji ni bɛɛ y'a kɛ komi Salifu Keita ɲɔgɔn Mali bɛ jɔ adama cɛkɔrɔba minnu bɛ panpan na bi fanga ɲini na ani politicien kura minnu y'an faso ci hali bi n'olu nata tɛ ka fa a ye Salifu Keita ladege dɛ a ye Salifu Keita ladege mɔgɔninfin man ka bɛɛ tile kɛ o i yɛrɛ tile ani denw tile k'i bɛ tila k'i mɔdenw tile ka démarcher Salifu Keita y'a bila cogo min na an b'a ɲini adama mɔgɔw fɛ ani politicien kuraw minnu bɛ yen a ye Salifu Keita ladege n'o kɛra lafiya bɛ na mais n'aw ko k'a b'a karaba maliɲɛnw t'aw fɛ dɛ maliɲɛnw t'aw fɛ wa Salifu Keita ko ale jɛra fanga kɔ ale démissionnera ka bɔ sente kɔnɔ a sɛgɛnna a bɛ taa reposer a bɛ baara di denmisɛnninw ma olu ka tɛmɛ ni faso jɔ ye Salifu Keita an ka foli b'i ye Ala k'i mɛn an kɔrɔ Ala ka si ni kɛnɛ d'i ma i ye min kɛ bɛɛ tɛ se k'a kɛ dɛ mɔgɔ m'a gɛn kɛlɛ t'a ni mɔgɔ cɛ foyi ko Eleni ale wasara kɔ Eleni ale ye min sɔrɔ o b'a bɔ a bɛ Ala minɛ n'a ka sɔrɔ ye a bɛ Ala minɛ Ala ye sɔrɔ min d'a ma a bɛ Ala minɛ n'o ye fantan wɛrɛ ka don baara la mɔgɔ wɛrɛ ka ta u ka jamana gérer nin de hɔrɔnya ni danbe ni kɛwale ye an ka foli bɛ Salifu Keita n'an bɔra yen an bɛna Dɔgɔnadugu la an bɛ Yusuf Tuloba kumakan k'a la mankan min bɛ Dɔgɔnadugu la a kɛlɛ ban man di dugukoloko mankan de bɛ yen dugu fila olu de bɛ ɲɔgɔn na duguladenw olu de bɛ ɲɔgɔn na bon ni mɔgɔw tor'u sigi Asimi dɛsɛra lakana la Sadio Kamara dɛsɛra lakana la an ma tila ka Mali yɛrɛ jɔ k'an bɛ taa Niger dɛmɛ bon a ka bɔ hakili ma an dun b'a dɔn Asimi ye minɛnw san ka sɔrɔsiw bila condition kɔnɔ walasa malidenw bɛ se ka lafiya cogo min na bon ni mɔgɔw nana Dɔgɔnadugu bɛ ka jeni mɔgɔw bɛ ka déplacer a donna ta bɔra ta ni kuma ma fɔ a fɔ cogo la i t'a faamuya jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn na Dɔgɔnadugu ninnu fanfɛyɔrɔ la Yusuf Tuloba bɛna bɛɛ fɔ n'an y'a ka video fana k'a la hakilima bɛɛ kan k'a faamuya kɛlɛ min bɛ kɔrɔnfɛla la kɛlɛ min bɛ dɔgɔnɔw ni ɲɔgɔn cɛ turɔsugu kɛlɛ min parce que dugu fila de bɛ ɲɔgɔn na i bɛ n ka dugukolo sanfɛ bɔ n ka dugukolo sanfɛ mais mun t'a yira anw na ko sufɛ olu de bɛ marifa ta ka t'u balimaw faga mun t'a yira anw na k'a fɔ ko sufɛ olu de b'u yɛrɛ kɛ turɔsu ye ka taa mɔgɔw faga parce que bɛnbaliya bɛ yen ni bɛnbaliya bɛ yen fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ en plus fana Yusuf Tuloba ko k'olu kuma n'u fɛ ka dɛsɛ sira dɔ bɛ dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ ni dugu dɔ in mɔgɔ bɛ ka taa i y'a faamuya b'a la foro la walima n'o bɛ ka taa dugu wɛrɛ la dɔw bɛ marifa ci o la bon ni fanga wulila k'a bɛ taa olu ɲini o bɛ marifa bila u bɛ fara population kan i y'a faamuya u bɛ marifa bila u bɛ fara duguladenw kan a kɛlɛ kɔnpili kelenba don
an bɛ min fɔ o dugulamɔgɔ ninnu ye a ye sigi aw ka kuma aw ka ɲɔgɔn minɛ Mali mago tɛ bɛnbaliya la bi mais ka bɔ i bɛ mɔgɔ dɔw de bɛ taa nin ta hali sa que dugu fila de bɛ ɲɔgɔn na n'olu ka mɔgɔw ye ɲɔgɔn faga i bɛ kafiriw mankan mɛn a lakana tɛ yen Asimi dɛsɛra Asimi binna kɛlɛ tɛ yen nin dugu bɛ or que a kɛlɛ sugu tɛ se ka faamuya a kɛlɛ sugu ma nɔgɔn an ka Isufu tulo b'a la a bɛna min fɔ na se yan ko an ka kuma ɲɔgɔnya vraiment a diyara n ye n b'i fo vraiment n b'i ka baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ fo bon jamana kɔnɔ an b'i fasiw den ɲumanw de ɲini minnu bɛ ko sɛgɛsɛgɛ ka ko ɲɛdɔn sabu a to i ka wuli yan fɛn min e t'a kalama i ka taa kuma a kan bɛɛ k'a lamɛn u ka minɛ ko kɛn do k'a sɔrɔ kɛn tɛ ne hakili la kuma min bɔra an da an tɛna siran mɔgɔ ɲɛ kan k'a fɔ ko an bɛ nkalon tigɛ ye k'a fɔ ko an ko ka diya mɔgɔw ye ayi fɛn min kɛra an b'o de fɔ min bɛ terrain kan an b'o de fɔ vraiment n'a i sera yan bi ka an ɲininka dɔgɔnɔdugu kungo la 5e région kungo la ka taa fo Segu vraiment an bɛ se ka dɔ fɔ a la min bɛ yen gɛlɛya min bɛ yen min bɛ population kan min bɛ armée yɛrɛ kan en tout cas an bɛ se ka dɔ fɔ a la min bɛ doso yɛrɛ kan wala ala sago i sago sago tigɛ ala ye donc i bɔra k'o fɔ an bɛ babu yɛrɛ daminɛ ni min ye sabula an bɛɛ b'a dɔn i bɔra ka gɛlɛya fɔ e dun bɛ yan e de bɛ ka dozo ninnu manager an bɛ se ka fɔ chef d'état major ye a poste ka dɔgɔ i sen tɛ se yɔrɔ min a ka dɔgɔ gɛlɛya bɛ wuli yɔrɔ la ko i tɛ wele ka min ka da i tulo kan nin waati in na an b'a daminɛ ni anw yɛrɛ kɛrɛfɛ dugu ye sabula an bɛ se ka fɔ e yɛrɛ ka daga bɛ i ka dugu ani an kɛrɛfɛ dugu dɔw ma jɛ min ye Banba ani Kasa ye a kuma kun kɛra a gɛlɛyara caman fana y'a jira k'a fɔ bi ko min ye yen ka denw dɔw y'a jira waati dɔ la k'a fɔ ko donso yɛrɛ de yen problème ye i bɛ se ka mun fɔ walasa bi faamuyali ka sɔrɔ problème bɛ Kasa ani Banba kɔnɔna na nin waati nin kɔnɔna na karamɔgɔ i da sɔgɔ i ko i kuma sera kumaba yɛrɛ ma sabu mɔgɔw degilen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o de ye kumaba ye degun bɛ yen a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko degun bɛ yen bon Kasa ni Banba vraiment gɛlɛya bɛ yen nin gɛlɛya nin bɛɛ n'a i y'a lajɛ Banba ka daminɛ Banba ka taa bila fo Yawa bɛɛ nin gɛlɛya nin n bɛ se ka fɔ Kasa don Kasa Bedu sabu kama ni politiki fɛn nana mankan kun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ yanni nin kɛlɛ ka na vraiment Bedu bɛ kuli sanfɛ dugumala ye sira ye mɔgɔw bɛ tɛmɛ ne yɛrɛ tɛmɛna yen tuma caman mɔgɔw bɛ faga sirada la mɔgɔ minnu b'a kɛ a t'i ye o la an y'a ŋaniya ta an ko sisan bɛnbaliya tɛ yɔrɔ o yɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ kɛ yen an yɛrɛ wulila ka se Kasa commune mɔgɔw bɛɛ ma an y'a wele vraiment bɛnbaliya min bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka o bila Kongo min bɛ Mali da la an bɛ se ka o ɲɛɲini vraiment bɛɛ y'a yira k'a fɔ vraiment a diyara o ye an ko problème t'a la olu yɛrɛ jɛra vraiment ko a diyara o ye
kan waati min na dɔ de wulila ko kɛlɛ kun bɛ olu ni bedu cɛ vraiment o kɛlɛ nin n'a kɛlɛ nin kɔni banna vraiment u kun bɛ foro sɛnɛ a to u kun bɛ foro min sɛnɛ o ye bedu ka yɔrɔ de vraiment n'a kɛlɛ nin banna n'a foro nin dira u ma a ka sɛnɛ ko a ka di u ye ala mɛ dɛ ne ko ne y'a mɛn ne yɛrɛ y'a bedu ko wele bedu ko kɛn do foro nin olu t'a dɔn mais olu de y'a di u ma kɛlɛ nin de kama olu y'a bɔsi ne ko ma ne bɛ min ɲini aw fɛ n'a sigi k'a diya aw k'a to foro nin aw k'a di u ma aw k'a sɛnɛ vraiment u ko a diyara aw ye Jamsay dugu segi u b'u ka komuni kɔnɔ Nangaw dugu saba u b'u ka komuni kɔnɔ ka fara Kase yɛrɛ kan u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ne yɛrɛ y'a kuma ni confier Jamsay ninnu ma u ka kuma ni fɔ ka ban ne kɔni wulila ne nana yan u ko vraiment kuma ni fɔra u bɛnna ko bɛn kɛra ne ko vraiment a diyara n ye ko bɛn kɛra olu yɛrɛ y'a ŋaniya bi u ka kan ka dosow yɛrɛ dɛmɛ u y'a dɛmɛ bɔ an ka kan dɔ kun bɛ u ka komini kɔnɔ u b'a fɔ an ma u taara ni dɛmɛ ye mɔgɔ yɛrɛ y'a ne wele ka kuma fɔ ne ko vraiment a diyara n ye o kɔfɛ wala an bɛ nin yɔrɔ banna an bɛ video filanan k'a la a y'a bɛɛ lamɛn dɛ bi a ka kan ka kɛ k'o ma kɛ ne ko laada kan ka kɛ cogo o cogo wagati y'a sɔrɔ u kun ti don sugu la sugu la yɛrɛ an fɛ yan n'a sugu bɛ dugu ni a sigiyɔrɔ kun bɛ bedu ka sigiyɔrɔ yɛrɛ u kun y'a bɛɛ éliminer k'a bɔ yen mais ayiwa ala ni an ka kuma sababu u taara bedu ka ga jɔ ka fɛn bɛɛ kɛ u ko kɛlɛ banna ja kɛlɛ ni ma ban n'u taara danni na ko u ma sɔn u ka danni kɛ ne ko n'aw ma sɔn aw ka danni kɛ aw k'a to yen ne kɔni y'a to tan ne y'a to tan ne kɔntinɛ ni n ka baara fɛ u kɔfɛ don dɔ kɛ dɔ bɛ yen u b'a fɔ madame Tolo a bɛ Bamako a y'an wele a ma ne sɔrɔ a y'a gudiyɛn kelen wele ko mɔgɔ dɔw de bedu ni beda ko u bɛ ɲini ka se ɲɔgɔn ma sabu don dɔ tɛmɛna u kun sera ɲɔgɔn ma fo mɔgɔ 2 banna la dugu kɔnɔ ko dɔgɔnɔw bɛ n ka kuma lamɛn vraiment n ka taa kumaw fɛ ne ko ne y'a mɛn ne wulila ne taara n ma jigin dugu la dɛ ne taara jigin kungo kɔnɔ ne y'a ɔgɔnɔ wele ne ko ɔgɔnɔ ma a ka mɔgɔ ninnu fara ɲɔgɔn kan o la ne nana kumaw fɛ tile 3 ne sigilen bɛ kungo kɔnɔ maa si ma na ne yɛrɛ y'a madame wele ne ko i ka mɔgɔw ma na mun de y'a kɛ u ma na ja u bɛ labɛn de la sabu n'a dɔgɔnɔw ka kungo fɔra Toloba bɛ na n'a nana an k'a minɛ o de y'u ka hakilina ye o don u natɔ moto dama dama ani bien armé u nana don
bɛ taa dugu kɔnɔ u y'a mɔgɔ dɔw faga u y'a yɔrɔ dɔw ga ninnu tuguna ninnu u y'a jeni o bɛɛ la ne ma kuma tuguni ne y'a ko min mɔgɔ ninnu wele ne ko ŋaniya jumɛn don ne ko nana aw labɛnni de kama mais aw bɛ ka nin baara nin kɛ k'a da fɛn jumɛn kan sisan komi sira de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'a mɔgɔ bɛ tɛmɛ dɔrɔn u bɛ tiri kɛ wala o don ne yɛrɛ wulila yen ne taara don fo beda dugu kɔnɔ ne y'a position ninnu bɛɛ a lajɛ ne nana sigi saw ni beta cɛ mɔgɔ ninnu u y'aw labɛn u nana ne bi yɔrɔ min na u nana kori ne ko jaja ne wele kun ye ne ka janfa de ne kɔni bɔra n tɛ ka o don n ka mɔgɔ ma bana foyi ma kɛ ne kɔni bɔra o y'a sɔrɔ su kora ka ban n'a dugu jɛra an bɛna an labɛn ka ɲininkali kɛ mɔgɔ min ma deli ka marifa ci kan mɛn dugu kɔnɔ n'a marifa bɛ ci ka don wajibi de don mɔgɔw bɛ boli mɔgɔ minnu nana u fa tɛ yen u ba tɛ yen u tɛ hinɛ wala dugu ninnu bolila sabu u hakili la tile kelen ko don u y'u ka yɔrɔw bila ka bɔ yen wala jadisi min nana a ka ca ni mɔgɔ 200 ye a dugusɛjɛ mɔgɔw ko u bɛ na dɔrɔn u bɛ tiri kɛ dɔrɔn wala mɔgɔw y'a dɔn ka fɔ wa u nana dugu nin de minɛ wagati y'a sɔrɔ doso tɛ yen ne ni n ka garidi wala ne taara ne y'a doso dɔw wele ka n'a bila yɔrɔ dɔ la ne seginna ka na yan ka doso wele ka labɛn kɛ wala an taara yɔrɔ ni kɔlɔsi ten de o y'a sɔrɔ jadisiw nana yɔrɔ bɛɛ ta o y'a sɔrɔ kuma fɔra armée ye wala ne balimaw nin video fila de tun bɛ n bolo aw yɛrɛ ka taa aw sigi aw k'aw miiri kɛlɛ sugu min bɛ dɔgɔnɔ jamana ninnu na a bɛ komi sisan u yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn na Yusufu Tuloba ka kuma la i y'a faamuya b'a la bɛnbaliya b'u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ dugu fila olu de bɛ ɲɔgɔn na dugukolo nɔfɛ mun de t'a yira anw na k'a fɔ i y'a faamuya b'a la dugu dɔ in mɔgɔw olu de bɛ k'u yɛrɛ kɛ terroriste ye ka taa dɔ ninnu faga walima ka dɔ ninnu gɛn ka bɔ kɛlɛ in c'est compliqué sinon jadisiw tɛ se ka tugu ɲɔgɔn kɔ tuguni ka taa dugu jeni walima ka taa dugu dɔ attaquer bon ni dugu fila min filɛ ɲɔgɔn na ni k'i bɛ taa c'est que n'an ka armée ko k'u bɛ taa kɛ cogo dɔ la u bɛ duguladenw de faga mɔgɔw bɛ wuli tuguni aw taa population de faga parce que dugu fila de bɛ ɲɔgɔn na olu de bɛ ka marifa ta ɲɔgɔn kama olu de bɛ ka ɲɔgɔn faga Yusufu Tuloba taara kumu fɛ ka dɛsɛ Wagayi siɲɛ joli kɛ dɔgɔnɔ dugu ninnu na ka taa u bɛ se ka bɛn cogo min na Wagayi siɲɛ joli kɛ mais a tɛ c'est vrai que u tɛ ka bɛn quoi bon n ye video in k'a la de mɔgɔw ka réfléchi tɔɔrɔ mun b'u kan a tɔɔrɔ jɔn de nɔ don tɔɔrɔsuko kɛlɛ don wa walima mun kɛlɛ sugu don video in kɛ kun ye o de ye walasa an balimaw bɛ se ka hakili jagabɔ cogo min na gɛlɛya min bɛ dɔgɔnɔ duguw la a bɛ se ka miiri nin ko in kan cogo min na quoi o de ye video in kɛ kun ye parce que an ɲɛ bɛ image dɔw la dɔ bɛ k'u ka dugu bila o bɛɛ turu bɛ ka taa jamana kun ka fanga lagosi k'an ka marabagaw lagosi u dɛsɛra lakana la dɛ yanni u ka taa Niger dɛmɛ dɛ Mali ba sigilen tɛ nin tɛ bon kɛlɛ sugu min bɛ yen nin ba man di population yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn na jamana kɔnɔdenw yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn na n'i ye nin fɔ sisan dɔ bɛ n'i jɔ comment ça s'appelle terroriste tɛ jamana kɔnɔdenw ye yan terroriste bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔdenw ye kɛ mais nin kɛlɛ sugu in lajɛ ni k'i bɛ wuli ka taa ninnu ɲini o bɛ marifa bila o bɛ don dugu kɔnɔ parce que duguladenw don i bɛ taa jɔn de minɛ sisan
i bɛ taa jɔn de minɛ an ka sɔrɔsiw bɛ taa yen k'u bɛ taa lakana sabati o tɛ terroriste ye o tɛ foyi ye n'u bɔra yen nɔ duguladenw yɛrɛ de bɛ i y'a faamuya wala marifa ta ɲɔgɔn kama ni k'u bɛ taa yen tuguni o bɛ marifa bila o bɛ don dugu kɔnɔ ka parce que u yɛrɛ ka dugu don c'est compliqué dɛ an bɛ min fɔ jamana kɔnɔdenw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛnbaliya bɛ mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ a y'a kɛ Ala kama ni kira kama an ka ɲɔgɔn minɛ kɛlɛ kɔ ye nimisa de bilahi kɛlɛ kɔ ye nimisa de n'a fɔra k'an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na nin cogo la c'est compliqué ni kɔgɔ pɛrɛnna juguw bɛ don hali an ka kɛ jihadistes terroristes bɛ yen mais en tant qu'aw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na o bɛ se ka na tiɲɛni d'aw kun mais n'aw ye ɲɔgɔn minɛ dun tiɲɛni tɛ yen an ka foli bɛ Yusuf Tuloba ye franchement ni min kɛra a b'a fɔ ni min fana ma kɛ a t'o fɔ Yusuf Tuloba ninnu ye mɔgɔbaw de bilahi an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn ni an ka sɔrɔsiw ye baara ɲuman kɛ a b'a lakali ni baara ma kɛ a t'a fɔ ni kojugu min fana kɛra a b'o de fɔ Yusuf Tuloba an ka foli b'i ye i bɛ cɛsiri min na dɔgɔnɔdugu na doso minnu bɛ yen n'o bɛ ka maliyɛnw lakana ka maliyɛnw kisi joli bɔ ma an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye hali bi an b'a ɲini aw fɛ dugu minnu bɛ yen ni bɛnbaliya bɛ yen a y'aw cɛsiri u bɛ se ka bɛn cogo min na aw kana décourager aw kana sɛgɛn i y'a faamuya wala a ye mɔgɔ ninnu a ye conseil d'u ma a y'u bilasira i y'a faamuya wala an b'a ɲini an ka faamaw fana fɛ an ka sɔrɔsiw fɛ dugu minnu tɔgɔ fɔlen filɛ nin ye a y'aw sen fa ka taa yen nɔ déjà bɛɛ bɛ dugu ninnu dɔn Yusuf Tuloba bɛ dugu in dɔn doso ninnu bɛɛ bɛ dugu ninnu dɔn bɛnbaliya min bɛ yen ni min jo t'a la a y'o tigi minɛ a ko t'u bila fada la ni min fana jo b'a la a y'o tigi ka tiɲɛ d'a ma bɛɛ bɛ se ka na cogo min na a ka fɛngɛ quoi parce que nin bɛɛ turu bɛ ta ka da jamana de kun a bɛ komi ni ne ye ko in faamuya cogo min na nin kɛlɛ sugu in tɛ terroriste ye quoi nin kɛlɛ sugu in terroriste tɛ quoi dugu fila de bɛ ɲɔgɔn na ni su kora dɔw bɛ taa dɔw faga dɔw bɛ taa a ye dugu bila a y'an ka dugukolo bila a y'an ka foro bila a bɛ anw de ka territoire kan a ye yan bila n'an ma nin bila an bɛ n'aw faga bon mɔgɔw bɛ k'u ka minɛnw cɛ ka taa Bamakɔ walima yɔrɔ dɔ la bon Asimi dɛsɛra lakana la dɛ nin dɛsɛra lakana la nin dɛsɛra lakana la Yusuf Tuloba n'a ka mɔgɔw ye ko sugu bɛɛ kɛ o dɛsɛra o la kɛlɛ bɛ mɔgɔ minnu fana ɲɔgɔn cɛ o b'u dɔn bɛnbaliya bɛ yɔrɔ min na o b'u dɔn mɔgɔ minnu bɛ ka mɔgɔw faga o b'a bɛɛ dɔn ni fanga wulila sa k'a bɛ taa lakana kɛ u tɛ ye u b'u bɔnbɔnsi di u bɛ fini nɔgɔlenw bila u bɛ fara population kan duguladenw b'u dɔn u bɛ minɛ cogo jumɛn c'est compliqué mɔgɔ tɛ ninnu bɔ fɔ an dɔn an bɛ ala de deli dɔrɔn ala ka na ni bɛn ye Mali kɔnɔ k'an ka sɔrɔsiw fo n'u tun mana basigi tɛ na n'u tun mana lafiya tɛ na o bɛ baara min na anw ɲɛ b'a la an ka foli b'u ye doso minnu fana bɛ yen u bɛ baara min na an ɲɛ b'u la an ka foli b'u ye hali bi u k'u cɛsiri bɛn ni lafiya bɛ se ka na Mali kɔnɔ cogo min na voilà hakɛto bɛ kuma kɔnɔ video in kɛ kun tɛ parti pris ye walima ka dɔgɔnɔduguw lagosi walima ka doso lagosi video in kɛ kun ye de k'a yira mɔgɔw la u k'u miiri gɛlɛya min bɛ dɔgɔnɔduguw la mun gɛlɛya sugu don mun fura sugu bɛ se ka sɔrɔ a la bɛn bɛ se ka na cogo jumɛn video in kɛ kun ye o de ye n'a ma ɲɛ ko Yusuf Tuloba yɛrɛ kuma na a ka kuma sansi ye min ye ani gɛlɛya minnu bɛ yen ni hakilimaw sigira k'u miiri i y'a faamuya o b'a dɔn bana ju ye min ye quoi fura bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na solution bɛ ɲini a la an bɛ Asimi fo ka Sogɛli Kokala Mayiga fo ka Yusuf Tuloba yɛrɛ fo franchement i ni baara i ni cɛsiri i y'i seko kɛ Mali ye c'est vrai que i ye sɛgɛn sugu bɛɛ kɛ Mali ko in na mais sɛgɛn kɔfɛ hɛrɛ de bɛ yen hali bi k'i jija i kana décourager i y'a faamuya b'a la baara ɲuman kɔ ye lafiya de ye hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wasalaam merci beaucoup